tarata marsikalo klimuga ani woro samba flani mugannani amunu sogolindu ana maliko no maliko ka maliko na foni bolo sirofe o bla jarali nyatuma o bismillah ka kuna foni o keneka tarata marsikalo klimuga ani woro samba fla ani mugannani niko marsikalo klimuga ani woro obe mawmiri blakata vendredi le 26 mars 1991 domina hanga jamana don koni wilila kajo ko wala sa demokrasi obe sekana hanga jamana kondala togomina mi koni kera sabuye machama koni bonena anila mi yere koni na mulima koni jorani abe foni don ko folen koni mako journée des martyrs o kama kasangani bido en biso madena hanga jamana franche fanganyema colonel Assimi Goïta ale koni mina wuli kata o munima o koni na kama anga jamana franche fanga nyama colonel Assimi Goïta ale koni mina wuli katani monima nunun konna kata tasibla fleur koni bla ni manunun koni togola ni koni mina ke ni doyin koni nyana malita ko bisaba ani sabanandi amafo alibi ala kanga jamana basiki ala kanga jamana yere yasigi ama ali mamunu ni tura faso kola hamba fo uniche faso kanna uniche faso barala ukuda sayi ala ka faso jo utogola kasangani anga jamana nyama colonel Assimi Goïta aka adamadiya deme okumu konna min konna abeka jifuraju konisi anga jamana la kol soba koni konna la ori okumu konna la ay kele wera koni jotukoni ko di la kol soba wera koni konna la nikara ni soja ko bay ko soba ni yoro la kol diu ani asigi baka kele na bla jaralim bulu kada ka kuni ataka laje anga jamana konna la abita binani boyan ko keme sar la jiko degu mi mamunuka anga jamana kodala kala ni ala faba konna la anga jamana ministre nyeshino anga barakomani o ministre de travail et de la fonction publique ale koni communiqué dit que minkera kunungo marsikalo klimuga anduru samba fla ani mugannani kasangani anga jamana sharia kise numéro 05040 le 22 juillet 2005 kasangani o sharia kise koni la batolier bi doyani o marsikalo klimuga ani woraydo min kon la ko do 26 mars ni o journée des martyrs ko donc koni a chomle no wa akon mesara anga jamana fanta annani bela jaralen fe anga jamana sigida worona kofe anga jamana ministre nyashini do shifina kaw ani farikolo nyana jamani o ministre Abdul Kassim Ibrahim Fomba hale koni wulila kata anga jamana sigida sabana kata sigi ani masala konike ani o yoro sigi baga shifina kaw nyongoche skena mini abe wule ministre de la jeunesse ka kene ni koni mege okumu konna femi ka do ka fo shifina kaw be sega siga kuma de kumbe uka ani la yini munube u fe sigida konna la ani jamana konna la anga jamana senandola chila bani uyi Amadou Haidara ni beko alima dudu kasangani aleka adamadiya demo ya koni mimi ke sango sa sungalo okumu kon abole kofe anga jamana kominanna kon la krekrela para jikoroni ka ulu feino ayi kuda anga jamana komini foloka komini kon la akoni mina dema ya keme boyanko akoni mina bolo fendi olu masungalo okumu kon la akoni min demeta kanyeshi desebatore koni masungalo okumu kon la nirang deme ulu betali ke femie malo kilo biduru boro kele femie sugoro kilo duru boro ani tulu litiri duru bidon o keli ka seria ko ni soro la ka ko Amadou Haidara ni te a shenfule adamadiya de mola ko ni be de meta kanyeshi jamana fa ba ko to gumina wa abake kata anga jamana marabulu fenena o chuguyala bo kasola ka ikunda fanga bloka Basiru Diomaye Faye ni kasangani Senegali jamana koni ka jamana nyamasiki kalafiri kunforo barawi alla sorla jabi baw yere mabo folo nga akoni yera ka fo Basiru Diomaye Faye ni ale koni kunye fanga sinai mi bora kasola kleta ka kon jamana nyamasiki kalafiri anato nyogonke Ousmane Sonko kasangani kuna foni o temeni ye femie jamana nyama koroni oye makisali ani femie Basiru Diomaye Faye yere sinakeni oye Amadou Baye ulu koni bora ka kasangani akoni keleka nyefela koni soro kalafili kufolo barawla Basiru Diomaye Faye ni ale ere shibi sambina ni aninani boyankula ni minaka ashen fole kabini Senegal jamana koni aka yere mahoroya soro ka se bima aka jamana nyema soro min koni shimake makoroba Basiru Diomaye Faye ani atonyogonke ni o koni ni femie Ousmane Sonko nunu ka wulika jokun konte do wore wala saka seka farafinya koni ko ola fasa aka la yini te do wore ka seka klenia ko onati Senegal jamana konna la ka uka yere ya sabati wa akoni ka la yinu na femie ka bo français fala o fana koni me aka la yini bawla
jɛkulu min an ka jamana kɔnɔna n'a ɲɛsinnen don adamadenya dɛmɛ ma ONG El Faruku o ni a cakɛɲɔgɔn ni a bolodiɲɔgɔnma ɲɔgɔn ni o dɔ bɛ tali kɛ ONG Letina Fakwork ni o ye Turki jamana kɔni ka jɛkulu dɔ ye olu ye adamadenya dɛmɛ dɔw ta ka ɲɛsin an ka jamana maa dɔw ma kɛrɛnkɛrɛn maa minnu kɔni dɛsɛbagatɔw ani falatɔw nin kɔni bɛ tali kɛ denbaya 300 bɔyanko minnu kɔni caman kɔni falatɔw ale ni dɛsɛbagatɔw kɔni ye ka ɲɛsin sunkalo okumu kɔnɔna la balofɛn ninnu kɔni bɛ tali kɛ malo bɔrɔ sugoro bɔrɔ fo ka taa se tulu bidon ale ni makɔrɔni bɔrɔ olu kɔni ma Zera Gojubɛn ni ale kɔni ONG Letim Wakfi ale kɔni coordinatrice ye ka sanga ni ka kumaw ye a ye a yira k'a fɔ ko nin kɔni dɛmɛ ye jagoya olu fɛ ka da kan o bɛ ka kɛ adamadenya dɛmɛ okumu kɔnɔna la wa o kɔfɛ an bɛ sunkalo de la u kɔni bɛ dɛmɛ in ta ka don sunkalo okumu kɔnɔna la ni a ma ɲɛ olu yɛrɛ silamɛw ye wa Mali fana ye silamɛ jamana ye k'u bɛ dɛmɛ in doni okumu kɔnɔna la wa ko nin tɛna kɛ a bannen ni dɛmɛ din kɔni banna u bɛ segin ka taa fɛn min ka dɔn k'a fɔ marabolo wɛrɛ la ka taa dɛmɛ di wɛrɛ olu fana kɛ Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangorɔnikaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogodogoni sara kalo edo war 770 ani saba awo edo war 770 ani saba fo san kele o konnala walima edo war 780 kalo 10 ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e maa min fana be no ko terrain b'i bolo ibe fe ka jɔ a musaka beti bolo yɔrɔnin kelen ibe se k'i seno tunga lafiya ka tɔn ni o ye pari no ye sojɔ tɔn o kuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $20 ani wɔɔrɔ a tɔn wari euro wari 500 ani 80 étage duplex ale ye $40 ani 2 a tɔn wari euro wari 770 ani 80 ni be fe ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana be no ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ banangɔrɔnikaw fe no appartement sɔngɔ ye $20 ani nani ibe se ale fana dogodogoni sara euro wari 770 ani 20 fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tungarange ulu lafiyali kama o kuma la an ka nɛgɛjuru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la fɛn min ye ka sanga ni donso dɔw ye minnu kɔni kun bɛ ka Mali dɔ kɔni bɛlɛ u tora cili de la u kɔni ka kisɛ kɔni sifinaka dɔ sɔrɔ min si kɔni kun bɛ san 14 bɔ yanko nin kɔni kɛra nin sifinaka in kɔni sata ye ka da kan a ma bɔ a la kunnafoniyaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɔni ka yamaruya kun bɛ u bolo ka fɛn min ni Mali faga ka da kan a kɔni kun bɛ k'i kun da an ka jamana faaba kan o kama an ka jamana ɲɛmaaw kɔni kun ye yamaruya di u ma u ka se ka ni Mali kɔni faga nka a ma ɲɛ min kɔ a kɛra sababu ye ka ni sifinaka in kɔni bɔnɛ a ɲɛ la an b'a fɔ Ala ka badabada dali nɔgɔya banbagatɔ ye ŋunuŋunu kumaw ye a yira k'a fɔ marsikalo tile 22 wagati ka don su kɔnɔ an ka jamana faamaw ni Rusilakaw ko ka sanga ni olu ka wulikajɔ dɔ kɔni ye u ka tir dɔ kɔni jigila madrasaso dɔ kɔni ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ Buna cercle kɔnɔna la ni o kɔni bɛ Mondoro dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti région kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ni wulikajɔ in kɔni kɛra sababu ye ka maa 14 bɔyanko kɔni bɔnɛ a ɲɛ la wa a yirala k'a fɔ ko hali maa dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔla la ko minnu kɔni joginna marsikalo tile 23 tɛmɛnen san 2024 kalako farani dala o kɔni ni o ye sanubɔyɔrɔ dɔ ye min kɔni bɛ Guaɲaka kilomɛtiri 56 bɔyanko ɲɔni ka don Yanfoyila dugu kɔnɔna la sanubɔyɔrɔ min kɔni bɛ maa 10 bɔyanko olu kɔni bɔnɛna u ɲɛ la ka sabu kɛ ni damadingɛ kɔni dafirili ka sanga ni wulikajɔw ye maa 3 kɔni su sera ka bɔ dingɛ kɔnɔna la nka hali bi maa tɔw kɔni min kɔni bɛ taa fɔ maa 10 bɔyanko olu su kɔni ma se ka sɔrɔ an b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ banbagatɔw la Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn kasa masiya ko ma Mamar Fatigi bunatigɛ bali dɔw kɔni bina kari 1 ani minibus 2 ka min kɔni kɛra karidon sɔgɔmada ko bɛ dugu kɔnɔna la ni o kɔni bɛ Ngabero cercle kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo région kɔnɔna la bolimafɛn ninnu kɔni bolila ka don tu kɔnɔna bili ninnu kɔni kɔrɔmaw bɛɛ lajɛlen bolofɛn nafamaw kɔni minɛ u la ka sɔrɔ ka u gansanw kɔni bila ka taa u ci fɛ
sangani kardu marsikalo kile muga ani nani samba flani muga nani sogina duku konnala ni alebe subala commune konnala krenkena la bankasi region konnala ma marfatigi buna tige balido koni nana uluka bakon bela jiralen koni gende katagani uye ni wale koni kera sibirido ka adugu je kari dona ukoni dona dugu kona wakati mina ukoni yemugu ci wala saka sega mau jabi o wakati le konnala ukoni ye uka bakon koni bela jiralen wale ma achama koni gen katagani ai meta rusila ni wakati na femie kunungo rusila ka ofina martikalo kile muga ani duru bamakachi koni kumeka atakido koni labe femie rusi jamana koni kama ngasangani fama jamana fama uka wulika joy ukoni seraka o wale koni dansirala kunu kligan fe moptika olu feno atakido koni kereno mi karasawe ka polisi ka kelenka ale koni bone anila ama fo ala ka hine bamakatola nini be dansiki ka o ka bi kunafuni awla ama fo aw ni ci akala mel ko nyumana ayo sokole to mali kunafuni bololo sirawla aw kame do mereni alama bashike nin awla ala kan shi joko kono ala ka songolo time ko nyumandi ambela jaralima